Usul Thalatha, page 48. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. قول المؤلف أن الحنفية ملة إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye alamisa su ye, hijiriya 1443, shahru rabi'u sani, min ye hijira san kalo naaninan, bi su ye o 20nan ye. Miladi nasaraw ka jate, 2021, san kalo 11 na, bi su ye o 25nan ye. An bɛ Dawudabugu, Masjid Razak, an b'o kɔnɔ. Darisu bɛ Sheikhul Islam Muhammadu bin Abdul Wahab a ka kitabu kɔnɔ, Salasatu Usul. Bi darisu bɛ yɔrɔ min, Alhanfiyatu millatu Ibrahim, min ye ko diina min jɛngɛnna ka bɔ nkalon diina bɛɛ ma, min ye Ibrahima ka diina ye. Taariful hanifiya, hanafiya yɛrɛ ye jumɛn ye? Anna alhanifiyata millata Ibrahima, ko diina min n'a jɛngɛnna ka bɔ nkalon diina bɛɛ ma, k'o ye Ibrahima ka diina ye. Qawluhu, ni seku ko inna alhanifiyati millata Ibrahim, ay alladhi yajibu an ta'lamuhu wa an ta'rifahu anna alhanafiyata millata Ibrahim, walhanifu fi lughati almayl. Laɲini ye mun ye? Ko a wajibira i k'a dɔn k'a fɔ diina min jɛngɛnna ka bɔ nkalon diina bɛɛ ma, ko o ye Ibrahima ka diina ye. Hanifu kɔrɔ luga la, o ye jɛngɛ de, almayilu, min jɛngɛnna ka bɔ fɛn dɔ ma. Famana alhanifiyati hiya almillatu almailatu an shirki ila tawhid. Ko hanafiyatu maana ye mun ye? Ko diina min jɛngɛnna ka bɔ fulankafoya ma ka taa tawhidi ma, min jɛngɛnna ka bɔ fulankafoya ma ka taa tawhidi ma. Wa Ibrahim alayhi salatu wa salam, Ibrahim, Ala ka tanu ni Ala ka kisi b'a kan, kana hanifan muslima. Ibrahima tun jɛngɛnna ka bɔ musirikiya ma, silama de tun ye Ibrahima ye. Hanifa ay ma'ilan an shirk, a jɛngɛnna ka bɔ fulankafoya ma. Wa mu'arada anhu, a y'a ban fulankafoya ma, ila tawhidi wal ikhlasi lillahi azza wa jalla, ka taa tawhidi ma ani dusunkalasi Ala ye, masa min ka bon, a kɔrɔtalen don. A jɛngɛnna ka bɔ fulankafoya ma ka ban, a y'a ban fulankafoya ma ka tile ka taa tawhidi ma ani dusunkalasi Ala ye. Qala taala, Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa walam yaku minal musrikin. Ala yɛrɛ Ibrahima tanu, a ko inna Ibrahima, Ala ko Ibrahima, kana ummata, a kɛra alimami ye. Ummata kuranna kɔnɔ, laɲini caman b'a la. Laɲiniya, Ibrahima kɛra alimami ye ni mɔgɔw bɛ a nɔ minɛ ka tugu a la tawhidi la. Dɔw bɛ se ka tafsiri fana. Ibrahima tun bɛ tawhidi min kan, Ala y'a kelen kɛ manton ye. A kelen, Ala y'a kelen wele ko manton. Dɔw b'a tafsiri o fana la k'a fɔ jama in tɛ jama uyuwaya in ye, jama ye tiɲɛ de. O de y'a to dɔw ka tafsiri la, Ibrahima kelen, Ala ko ko manton, a y'a wele jama ye. O de y'a to Abdullahi bun Masudu ko alhaqu aljamaatu ma wafaqa alhaqu walau kunta ma wafaqa alhaq walau kunta wahadaka. Ko jama ye de ko min bɛnna tiɲɛ ma, hali ni kelen b'a kan. Jama y'o de, n'u ko jama, ko tiɲɛ de don, hali ni kelen b'a kan. Ibrahima a kɛra alimami ye ni mɔgɔw b'a a nɔ minɛ. Qanita lillahi, batokɛla de Ibrahima Ala ye, a kɛra Ala batokɛla ye. Hanifa, a jɛngɛnna ka bɔ fulankafoya ma. Walamu yaku minal mushrikin, Ibrahima ma kɛ mushriki abada, a ma kɛ mushriki ye. Falhanifu min awsafi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hanifu, Ibrahima ka mankutu de don, Ala ka tanu n'a ka kisi b'a kan. Bimana annahu mu'arridu an shirk. Laɲini mun ne? Ko Ibrahima banna fulankafoya ma, a y'a ba fulankafoya ma. Wa ma'ilu anhu bil kulliya ila tawhid, a milela ka bɔ fulankafoya ma, a bɛɛ fulankafoya cogo bɛɛ, bil kulliya, a banna fulankafoya ma cogo bɛɛ de la ka taa tawhidi ma. Mutawajjihu bi kulli wujhatihi ila tawhid, Ibrahima y'a ka ɲɛsi yɔrɔ bɛɛ kɛ tawhidi de, a y'a ka ɲɛsi yɔrɔ bɛɛ kɛ tawhidi de. A banna fulankafoya kɔni ma pewu, ka ɲɛsin, ka bɛɛ ɲɛsin tawhidi de ma. Wal ikhlasi lillahi azza wa jalla, ani dusukun kalasi Ala ye, masa min ka bon, a kɔrɔtalen don. Qala Allahu ta'ala, Ala ko, masa min kɔrɔtalen don: summa awhayna ilayka an ittabi'a millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ala ko ciden ma, o kɔfɛ ne Ala ye wahaw ci e ma ko i ka tugu Ibrahima ka diina in de kɔ, Ibrahima ka diina min jɛngɛnna ka bɔ fulankafoya ma. Ayiwa, Ibrahima ma kɛ musiriki ye. Wa qala subhanahu, Ala ko, masa min seniyalen don: ma kana Ibrahim yahudiya wala nasaraniya walakin kana hanifa muslima wa ma kana minal mushrikin. Aya wɛrɛ la, Ala ko Ibrahima ma kɛ yahudiya ye, Ibrahima tɛ nasara ye, parce que tant que Ibrahima a ka ɲi, Ala y'a tanu. Jamakulu jamakulu tɛmɛna, kelen kelen y'a, ayiwa, Ibrahima danbe ka taa yɛrɛ ma. Yahudiya ko Ibrahima ye yahuda de, nasara ko Ibrahima ye nasara de. Ala ko ayi, a ko Ibrahima tɛ yahudiya ye, Ibrahima tɛ nasara ye. Walakin kana hanifa, ni Ibrahima jɛngɛnna ka bɔ fulankafoya de ma. Muslima, Ibrahima ye silama de ye. Wa ma kana minal mushrikin, Ibrahima ma kɛ mushriki ye fana. Yahudiya tɛ, nasara tɛ, a tɛ mushrikuw la. Ibrahima bɛ tawhiditigiw de la. Hajihi awsafu Ibrahim alayhi salatu wasalam al-azima, ninnu de Ibrahima ka mankutu ye, mankutu min ka bɔ. Minha, a bɛ mankutu ninnu na, annahu kana hanifa, ko Ibrahima kɛra jɛngɛbaga ye, ka jɛngɛ ka bɔ fulankafoya ma. Wa anna millatahu alhanifiyati hiya almillatu alkhalisatu lillahi azza wa jalla. A b'a kɔnɔ ko Ibrahima ka diina, ko ale de ye diina ye, diina min jɛngɛnna ka bɔ fulankafoya ma, diina min ni dusukun kalasi diina don, diina min kalasilen don Ala ye. Allati laysa fiha shirku, diina min ni fulankafoya t'a la. Waqad amara Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, Ala y'a ka nabi ɲuman yamaruya, an yattabi'a hadihi millati, ko ciden yɛrɛ ka tugu nin diina de ko, Ibrahima ka diina tawhidi. Ala yɛrɛ ye ciden yamaruya n'o de ye Ala ka kuma kɔnɔ: summa awhayna ilayka an attabi'a millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikina. Ala ko ciden ma, kɔfɛ ne Ala ye wahaw ci ma ko i ka tugu Ibrahima ka diina kɔ. Ibrahima A ka diina jɛngɛnna ka bɔ nkalon diina bɛɛ ma, a ma kɛ musiriki ye. Wa amarana nahanu kazalika an nattabi'a millata Ibrahim alayhi salatu wassalam. Anw fana ciden ka mantonw, Ala y'an fana yamaruya ko an ka tugu Ibrahima ka diina kɔ. Qala ta'ala, Ala ko masa min kɔrɔtalen don, huwa ajtabakum, ciden ka mantonw, Ala de ye masa ye n'a y'aw sugantiya. Wa ma jala alaykum fi dini min haraj, nin diina min dira aw ma, Ala ma degun kɛ aw kan nin diina in na. Silamɛ diina a kun tɛ ka mɔgɔw degun. I y'a dɔn dɔnnikɛbaga jugu dɔw b'a fɔ jamana kɔnɔ ko silamɛ diina kɔni nana de ka hadamaden kɔrɔ de, i tɛ se ka mariasi bɔ, a y'i bali dami bɔ la, k'i tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka sigi, i tɛ se ka ɲɛnajɛ si kɛ. U b'a fɔ ninnu de ma ye ko silamɛya wajulikɛlaw. Silamɛya diina ma na ka mɔgɔ si kɔrɔ, kɔrɔli t'a la. Silamɛya diina filɛ, sunkalo wagati ni bana b'i la, i tɛ se ka sun, a ko i ka juru ta, ni kɛnɛyara i b'a sara. A ni bana in tɛ se ka furakɛ yɛrɛ, mure b'o kɛ. A n'i ka hakili tɛ i la, sun binna ka bɔ i kan, sali binna ka bɔ i kan, ni hakili tiɲɛna. Farida sali, a ko i ka jɔ ka sali, n'i tɛ se ka jɔ ka sali, sigi ka sali, n'i tɛ se ka sigi ka sali, dalen yɛrɛ ka sali. Silamɛ diina ma na ko ka mɔgɔ kɔrɔ, ka kɔrɔli kɛ mɔgɔ kan, ayi. Ma jala alaykum fi dini min haraji millata abikum Ibrahima, nin diina y'a fa Ibrahima ka diina de. Huwa sammakumul muslimina, Ala de ye masa ye n'a y'a wele ko silama, Ala de y'a wele ko silamaw. Wa hiya diinu jami'i rusul, jami'i rusul. Ibrahima ka diina tawhidi, ale de ye ciden bɛɛ ka diina ye. Walakin likawni Ibrahim alayhi salatu wassalam afdalu li anbiya ba'da nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mais tant que, mais tellement que Ibrahima kɛra ale de ye nabi ɲumanw, ale de ka fisa nabi ɲuman bɛɛ ye, ni an ka nabi ɲuman in sen bɔra la, parce que ciden de ka fisa n'a bɛɛ, ni ciden sen bɔra la, Ibrahima de ka fisa ni nabi ɲuman bɛɛ ye. Laga fi sabili da'wati ila tawhid min ta'jim wa min al-imtihan ma lam yalqahu khayruhu. Ani Ibrahima dawa sira la, ka dawa kɛ ka taa tawhidi ma, Ibrahima ye lajaba sɔrɔ o la, ani a ye lajarabu dɔ sɔrɔ o la, mɔgɔ wɛrɛw ale tana ma o lajarabu ɲɔgɔn sɔrɔ tawhidi dawa la. Tawhidi dawa la, Ibrahima ye gɛlɛya minnu ni lajaba minnu sɔrɔ a la, ani a ye lajarabi minnu sɔrɔ a la, cidenw tɔw ma o sɔrɔ. Fasabara ala zalika, a sabarila o kɔrɔ. Walikawnihi abba li anbiya, ani fana Ibrahima ye nabi ɲuman bɛɛ fa de. Fa inna li anbiya alladhina ja'u min ba'dihi kulluhum min juriyatihi alayhi salatu wassalam. Nabi ɲuman, nabi ɲuman nana Ibrahima kɔfɛ, a bɛɛ ye Ibrahima ka juruya de. Hari ciden ye Ibrahima ka juruya de, parce que Ibrahima a denkɛ Ismaila ciden bɔra o de la. Nabi ɲuman, nabi ɲuman nana Ibrahima kɔfɛ, a bɛɛ ye Ibrahima ka juruya de. Fal hanafiyati millat jami'i al anbiya, min ye wa diinɛ min jɛngɛnna ka bɔ fulankafoya de, fulankafoya ma, o de ye nabi ɲuman bɛɛ ka diinɛ ye. Wa hiya da'watu ila tawhid, o ye de ka weleli kɛ ka taa tawhidi ma. Wa nahi ani shirk, ani ka mɔgɔ bali ka bɔ fulankafoya ma. Hajihi millatu jami'i rusul, awa ciden bɛɛ ka diinɛ ye o de. Mais mun na tawhidi diinɛ ni Ala ko millata Ibrahima, Cheikh Salih Fawzan Fawzan y'o maana de fɔ. Ciden kɔfɛ kɛlɛ, ciden kɔfɛ Ibrahima de ka fisa ni nabi ɲuman bɛɛ kɛlɛ. A filanan, Ibrahima ye tɔɔrɔ min ye tawhidi dawa la, a ye ani lajarabi min ye dawa la ka taa tawhidi ma Ala ka sira la, n'a sabarila a kɔrɔ, nabi ɲumanw tɔw m'o gɛlɛya ɲɔgɔnna sɔrɔ. Fila. Sabanan, nabi ɲuman, nabi ɲuman cira Ibrahima kɔfɛ, a bɛɛ ye Ibrahima ka juruya de. Donc o de y'a to diina in danbira ka taa ale ma ko millata Ibrahima. Sinon ciden bɛɛ de ka diina don. Tawhidi ye ciden bɛɛ ka diina de, tawhidi ye ciden bɛɛ ka weleli de. Mais Ibrahima kɛrɛkɛrɛ ko millata abikum Ibrahima, nin fasamanca damadɔ de y'a d'a ma. Ciden kɔfɛ ka fisa nabi ɲuman bɛɛ, a ye tɔɔrɔ min ye dawa la ka taa tawhidi ma, nabi ɲuman tɔw m'o ye. Ale fana tɛmɛnen kɔfɛ, nabi ɲuman nabi cira, a bɛɛ bɔra ale ka juriya de la. O de y'a to diina in danbira ka taa ma. Sinon ciden bɛɛ de ka weleli ye tawhidi ye, Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara Ala kan. O ye ciden bɛɛ ka dawa de ye. Bon, n balimaw, dawakɛla dawakɛla ni a bɛ diɲɛ kɔnɔ, n'a ka dawa lesiri tɛ tawhidi kan, ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi kalitew ma k'u faranfansiya, ka mɔgɔ fatanya ka bɔ musirikɛ ma ka faranfansiya, dawa sugu min don, cidenw ka dawa tɛ. Dawakɛla bɛ dawakɛla bɛ dawa kɛ, fo i k'i ka dawa damina tawhidi de la. Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara a kan. I ka mɔgɔ bali ka bɔ filankafoya ma. Nin tɛ dawa dawa la, ciden ka dawaw tɛ dawa bidiya dawa de don. Aw a bɛ nin kɔnɔ fana, cidenw ka dawa, ciden bɛ ka dawa, olu bɛ mɔgɔ wele ka na tawhidi de ma, k'i fatanya ka bɔ siruku ma. Dawa dawa ni amuru de b'a la, a ye nin kɛ, a ye nin kɛ, a ye nin kɛ, balili t'a la, cidenw ka dawa tɛ. Cidenw ka dawa tɛ. Dawa sugu min don, a bɛ bidiya de kan. N'i bɛ cidenw ka dawa sugu kɛ, n'i bɛ cidenw ka dawa cogo de la, al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari, at-targhib wa tarhib, fo ka sɔrɔ i bolo de. A ye nin kɛ, a ye nin bila, nin dagara, nin haramuyara, nin ye wajibi ye, nin tɛ wajibi ye. Al-amru wa nahyi, o tɛ dawa dawa la, cidenw ka dawa cogo tɛ. A y'o yira n na yan. Lakin kama kana, lakin lamma kana Ibrahim mawaqifan qasata nahwa hadhihi milla. Ni Ibrahima tuma min jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw kɛra Ibrahima ye nin diina kɔnɔ, nusibati ilayhi, o de y'a to i ye diina in danbe ka taa ma. Jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen minnu sɔrɔla Ibrahima bolo nin tawhidi dawa la, o de y'a to milla in danbira ka taa ma. Waliman jaa ba'dahu, ani mɔgɔ minnu nana ale kɔfɛ, wal anbiya kulluhum min ba'dihi, aw nabi ɲuman na ɲuman nana Ibrahima kɔfɛ, kanu ala millati Ibrahim, u bɛɛ tun bɛ Ibrahima ka diina in de kan. Wa hiya millatu tawhid wal ikhlasu lillahi azza wa jalla. O ye jumɛn ye? Tawhidi diina ani dusukunkalasi Ala kelen pewu ye diina. Ciden bɛ taa ye o de. Ma hiya hadhihi millatu allati amarana amara nabiyana sallallahu alaihi wasallam biitibaihi wa amarana biittibaihi. Ma hiya hadhihi milla, nin diina ye jumɛn ye? Allati amarana amara nabiyana sallallahu alaihi wasallam biittibaiha, diina min ni Ala ya an ka nabi ɲuman yamaruya ko a ka tugu a kɔ. Wa amarana biittibaihi, a y'a anw fana yamaruya k'an ka tugu nin diina kɔ. Yajibu alayna an na'rifaha, wala a wajibira an kan an ka nin diina dɔ dɛ. Diina min ni Ala y'an ka nabi ɲuman yamaruya ko a ka tugu a kɔ, diina min ni Ala an yɛrɛ yamaruya ko an ka tugu a kɔ, donc a wajibira an kan an k'o diina dɔn, tawhidi. Li'anna al-muslim, parce que silama, yajibu alayhi an ya'rifa ma an ya'rif ma awjaba Allah alayhi min azali an yatamassalahu. Parce que silama, a wajibira i kan, Ala ye min wajibi kan, fo i k'o dɔ de pour i ka se k'a kɛ. Silama, Ala ye min wajibi kan, a wajibira ka i k'o ɲɛdɔn, k'o ɲini, k'o ɲɛdɔn pour i k'a kɛ. O min azal alla yaqilla bihi, ani pour i kana foyi to a la. La yakfi al-intisab biduni ma'rufa, a tɛ wasa kɛ dɛ e k'i danbe ka taa silamɛya ma, e k'i danbe ka taa tawhidi ma, e k'i danbe ka taa sunna ma, k'a sɔrɔ i t'a dɔn, o tɛ wasa kɛ. O ne ye silamɛ ye, ne ye silamɛ ye, an bɛ sunna mɔgɔ sa, an bɛ sunna mɔgɔ sa, o tɛ wasa kɛ. O fo i k'a ɲɛdɔn de, i k'a kɛ. Mais k'i danbe ka taa fɛn ma k'a sɔrɔ e t'a dɔn, o tɛ wasa kɛ. La yakfi an yantasiba lil islam wa huwa la ya'rifuhu. A tɛ wasa kɛ e k'i yɛrɛ danbe ka taa silamɛya ma k'a sɔrɔ i tɛ silamɛya dɔn, o tɛ wasa kɛ. Wala ya'rifu ma hiya nawaqidul islami, minnu bɛ silamɛya in guruja, e t'o dɔn. E k'i yɛrɛ danbe ka taa silamɛya ma, o tɛ wasa kɛ. O wa ma hiya shara'iul islam, min ye silamɛya ka sariya ye, e t'o dɔn. Wa ahkamul islam, min ye silamɛya ka sariya ye, e t'o dɔn. Wala yakfi al-intisabu li millati Ibrahim wa anta la ta'rifuha. A tɛ wasa kɛ dɛ, e k'i yɛrɛ danbe ka taa Ibrahima ka diina ma k'a sɔrɔ i t'a dɔn, o tɛ wasa kɛ dɛ. Yɛrɛ danbe ka taa fɛn ma dɔɔni t'i bolo, o tɛ wasa kɛ dɛ. Wa iza su'ilta anha taqulu la adri. N'u ye e ɲininka sisan silamɛya ye mun ye, i b'a fɔ n t'a dɔn. N'i ye e ɲininka sisan silamɛya gurujafɛnw ye mun ye, i b'a fɔ n t'a dɔn. N'u ko e ma sisan silamɛya sariya ye mun ye, i b'a fɔ n t'a dɔn. N'u ko e ma sisan silamɛya ka kiriw ye mun ye, i b'a fɔ n t'a dɔn. Haja la yajuz. Donc nin tɛ daga ye. ويجب أن تعرفها جيدا من أجل أن تسير عليها على بصيرة. الواجب رأيك دينا من نيبا كونو نين توحيد إيكا دوري پوري تاماكا على بصيرة دونيكا. الواجب لنبيك إيكا نين دينا دوكا نيدي أدو أنيما پوري إيكا شكا تاماكا على بصيرة دونيكا. ولن تقل بسي منها إيكا نفوي توي tawhidin na pour i kana foyi to a la, fo i ka kala de, fo i ka ɲɛ de dɔn. Donc balimaw, ani hanafiya filɛ, alhanafiya millata Ibrahima mana filɛ, tawhidin de don. Dusukun kalasi Ala ye, Ala kelen pewu ka bato. Fɛn o fɛn ye fulankafoya ye, an k'a to ye. O de ye Ibrahima ka diina ye, o de ye nabi ɲumanw ni ciden bɛɛ ka diina ye, o de ye u bɛɛ ka weleli ye, ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma, ka mɔgɔw fatanya ka bɔ jugu fulankafoya ma. Nabi ɲuman bɛɛ ka diina ye nin de. Ayiwa, ni mɔgɔ o mɔgɔ fana y'i danbe ka taa silamɛya ma, fo i ka nin tawhidi de dɔn, fo i ka nin tawhidi de dɔn pour i bɛ se ka baara kɛ ni tawhidi ye cogo min, i na baara kɛ n'a ye. Fo i ka fulankafoya dɔ de pour i b'i yɛrɛ kɔlɔsi fulankafoya ma cogo min, i ni yɛrɛ kɔlɔsi ma. Mais ni o tɛ, k'i danbe ka taa silamɛya ma, an bɛɛ tawhiditigi de sa, an bɛɛ dalen bɛ Ala la, an bɛɛ silamɛ de sa, an bɛɛ sunnamɔgɔ de sa, nin kuma ninnu tɛ fɛn ye o. Fo i k'a ɲɛ dɔn dɛ, fo a k'a sɔrɔ i b'a dɔn dɛ, i ka baara kɛ n'a ye. هي أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين. Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ko a ko hanafiyata ye mun ye? أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين. Muhammad ibn Abdul Wahab a yɛrɛ de b'a kɛ fɔlɔ ka hanafiya in tafsira ɲɛ. A ko i ka Ala kelen pewu bato, k'i ka i ka diina bɛɛ kalasi Ala ye. Hanafiya kɔrɔ ye nin de: i ka Ala kelen pewu bato, k'i ka bato bɛɛ kalasi Ala ye. Qawluhu, ni seeku ko an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu dina, n'a ko i ka Ala kelen pewu bato, k'i ka bato bɛɛ kalasi Ala ye, hajihi millata Ibrahim. Yawa, nin de Ibrahim ka diina ye. An ta'budu Allah mukhlishan lahu dina, i ka Ala kelen pewu bato, k'i ka bato bɛɛ kalasi Ala ye. Tazimam bayna al amrayn al ibadatu wal ikhlas. Fo i ka ko fila in de fara ɲɔgɔn kan, bato ani dusukun kalasi, fo fila ka fara ɲɔgɔn kan dɛ, ka Ala bato, bato ka kalasi Ala ye. Faman abada Allah walam yukhlisu lahu dina lam takunu ibadatuhu shay'a. Ni mɔgɔ min ye Ala bato, ni e m'i ka bato in kalasi Ala ye, i ka bato in tɛ foyi ye, i ka bato in tɛ foyi ye. E ye Ala bato, bato in ma kalasi Ala ye, i ka bato in tɛ foyi ye. Faman abada Allah fasama wa hajja wa salla wa atamara wa tasaddaqa wa jakka wa fa'ala kathira min at-ta'at. Lakinnahu lam yukhlisu lillahi azza wa jalla fi zalika. Ni mɔgɔ min, mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye Ala bato, e sunna, e hijira, e salira, e ye alimura kɛ, e ye sarakati bɔ, e ye jaka bɔ, e ye bato caman kɛ, mais i ma halasi Ala ye. I ye nin bato minnu kɛ, u ma halasi Ala ye. Imma li'annahu fa'ala kullu zalika riya'a wa sum'ata. Imma e ye nin bɛɛ kɛ pour k'u yɛrɛ jira u bɛ mɔgɔw k'a mɛn. Aw annahu khalata amalahu bi shay'in min ash-shirk. U bɛ e ka i filɛ ka baara minnu kɛ ten, i ye fulankafoya dɔ ɲagami o la. Parce que k'a fɔ bato ma kalasi Ala ye, cogoya fila b'a la. A filɛ k'o de fɔ. Cogoya fila, e sunna, e hijira, e salira, e ye alimura kɛ, e ye sarakati bɔ, e ye jaka bɔ. Wa fa'ala kasira mina ta'ati. I ye bato caman kɛ. Lakinnahu lam yukhlisu lillahi azza wa jalla. Mais i ma bato in kalasi Ala ye. Bato in kalasi baliya ye mun ye? I ma, e ye ninnu bɛɛ kɛ pour mɔgɔw k'a ye ou bien mɔgɔw k'a mɛn. Nin b'i ka bato tiɲɛ, bato tɛ. Cogoya filanan, e ye ninnu bɛɛ kɛ ni fulankafoya ɲagambilen b'u la. Ka du'a li khayrillah. Misali la, e b'a kɛ ka ninnu bɛɛ kɛ, mais i b'a kɛ ka Ala tana wɛlɛ. Wal istighasatu bi ghayrillah. E b'a kɛ ka ninnu bɛɛ kɛ, nin bato ninnu bɛɛ kɛ, mais i bɛ dama kasi Ala tana la. Wa dhumuhu li ghayrillah. E b'a kɛ ka ninnu bɛɛ kɛ, mais i b'a kɛ ka kantigɛli kɛ Ala tana ye. Fa inna haja lima lima lam yakun, fa inna haja lam yakun mukhlisa fi ibadatihi. Awa nin tigi e m'i ka bato kalasi Ala ye. Bal huwa mushriku. A to ye, e ye mushriki yɛrɛ de ye. Wa laysa ala millati Ibrahim alayhi salatu wa salam. E tɛ Ibrahima ka diina kan, kisi ni nɛɛma b'a kan. Balima ye nin ye, anw ka jamana kɔnɔ silamɛ filɛ a ka ca. Mais n'i ye nin ko fila bɔ silamɛw ka baara la, baara bɛ to jɔn bolo illa ma rahima rabbi. Mɔgɔ min bɛ sali, mɔgɔ min bɛ hiji, mɔgɔ min bɛ ɛwa sun, mɔgɔ min bɛ alimura kɛ, mɔgɔ min bɛ sarakati bɔ, mɔgɔ min bɛ jaka bɔ, mɔgɔ min bɛ bato caman kɛ, i y'a bɛɛ kalasi Ala ye. I m'a kɛ mɔgɔ k'a ye, i m'a kɛ mɔgɔ k'a mɛn, illa ma rahima rabbi. Kelen. Filanan, mɔgɔ minnu ninnu bɛ kɛ, i t'a kɛ ka Ala tana wɛlɛ, i t'a kɛ k'i damakasi Ala tana la, i t'a kɛ ka kantigɛli kɛ Ala tana ye. Jamana in kɔnɔ fana, n'i ko i ko nin fana bɔ silamɛw la jamana in la, min ni a bɛ nin batow bɛɛ kɛ, hali fulankafoya dɔɔni ma ɲagami b'a la, illa ma rahima rabbi. Fo ni Ala hinɛna mɔgɔ kelen kelen minnu ma. Awa, mɔgɔ o mɔgɔ fana ka bɛ bato kɛ, nin ko fila dɔ la kelen b'i bolo, ou bien nin ko fila bɛɛ b'i bolo, e tɛ batokɛla ye koyi, e tɔgɔ de ko musiriki. Et puis tɛ Ibrahima ka diina kan. Kasir mimman yantasibuna ila al-islam al-yawma. Cheikh Salih Fawzan Fawzan ko, a ko mɔgɔ caman bɛ bi n'u b'u yɛrɛ danbe ka taa silamɛya ma, yaqauna fi shirk al-akbar. I b'a kɛ ka bi fulankafoya kunbaba yɛrɛ kɔnɔ. Mɔgɔ caman b'u danbe ka taa silamɛya ma bi, u b'a kɛ ka bi shirku fulankafoya kunbaba yɛrɛ kɔnɔ. Min du'ai khairihi, min du'ai khairillah. Dɔw bɛ Ala tana wɛlɛ, wa ibadatul qubur, dɔw bɛ wa su kaburu bato, wali adrihati. A fana kaburu ye, mais ali adrihati ani qubur mun y'u bɔ ɲɔgɔn na? N'u ko ali qubur, o ye kaburu senfulu n'u ma dila. Kaburu, ka kaburu, ka kaburutigiw wele. N'u ko ali adrihati, o ye kaburu minnu n'u ye bon jɔ u kan. Kaburu minnu ye kogo jɔ u kan, ka bon jɔ u kan, k'u kɛ sumaw ye, ka suma jɔ u kan, u bɛ bɔgɔsow ka jɔ a kan, u b'a fɔ o de ma ko ali adrihati, min dilala. Kaburu min dilala, o de ali adrihati. Kaburu min ma dila, u b'a fɔ ma al-qubur. Ka kaburu wele, ka kaburu dilalen, kaburu ka sow ja kaburu ka k'u wele. Wa dhumuhu laha, ani ka kantigɛli kɛ kaburutigiw ye. Wa najiru laha, ani ka dafalen kɛ kaburutigiw ye. Wa tawafu biha, Ani ka kaburu tawafu, ka kaburu munumunu ko tawafu. Wa tabarruku biha, ani ka barika ɲini kɛ ni kaburu tigiw ye. Walistighasatu bil amwati, ani k'u dama kasi suw la. A filɛ ka sisan ka silama caman cogo de fɔ dɛ. Janko aw minnu bɛ nin jamana kɔnɔ, silama caman de bɛ nin jamana kɔnɔ, u b'u danbe ka taa silamiya ma, mais u bunnen bɛ fulankafoya kunbaba kɔnɔ. U bɛ Ala tana wele, u bɛ kaburu wele, u bɛ kaburu dilalenw wele, u bɛ kantigɛli kɛ kaburuw ye, u bɛ dafalen kɛ kaburuw ye, u bɛ kaburu tawafu, u bɛ barika ɲini kaburuw fɛ, u b'u dama kasi ni suw ye, wa ghayri zalika, ani ninnu n'a ɲɔgɔnnaw. Wa hum yaquluna innahum muslimuna, ninnu fana b'a fɔ ko olu ye silamɛw de ye. Haulayi la yarifu millata, la yarifu millata Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ninnu tɛ Ibrahima ka diina dɔn. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin cogo la, ni a ko ale ye dɔnnikɛbaga ye cogo o cogo, n'a ko a tigi ye maaba ye cogo o cogo, mɔgɔ min bɛ nin cogo la, a tɛ Ibrahima ka diina dɔn. Allati alayha nabiyuhum Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibrahima ka diina min n'u ka nabi ɲuman in b'a kan, nin tigi tɛ Ibrahima ka diina dɔn. Lamu yarifuha, a ma Ibrahima ka diina dɔn dɛ. Aw arrafuha, lamu yarifuha, i ma Ibrahima ka diina dɔn. Aw arrafuha wa khalafuha ala basirati, wal billah, wa haja asaddu. U bɛ u ye Ibrahima ka diina dɔn, mais u y'a sɔsɔ dɔɔni kan ni yɛrɛ tugu ye. Ala k'an kisi, o de ka jugu n'a bɛɛ ye. N'i tɛ fɛn dɔn, o ye jahiliya ye. Min bɛ nin dɔn ko filankafoya de don, a tɛ bɛn e yɛrɛ sagɛra k'o kɛ, k'o sɔsɔ k'a tana kɛ. Ala k'an kisi o ma, o de ka jugu n'a bɛɛ ye. Ayiwa, minnu bɛ kaburubato ninnu na, an ye ko minnu fɔ, minnu b'u la jamana in don, diɲɛ wɛrɛ, yɔrɔ wɛrɛ don, u ma u tigiw tɛ Ibrahima ka diina dɔn. Ala y'u ka nabi ɲumanw yamaruya, u ka nabi ɲuman bɛ Ibrahima ka diina min kan, u ma u t'a dɔn, u ma u b'a dɔn, u y'u yɛrɛ tugu ka sɔsɔ, o de ka jugu n'a bɛɛ ye. Fa millata Ibrahim la taqbal shirk bi ayi wajhi min alwujuhi. Ibrahima ka diina, a tɛ sɔn fulankafoya ma cogo bɛɛ la, cogo si. Ibrahima ka diina tɛ fulankafoya mina mɔgɔ ma cogo si. Wa man khalata amaluhu bishiriki falaysa ala millati Ibrahim. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka baara ye fulankafoya ɲagami b'i ka baara la, i tɛ Ibrahima ka diina kan. Wa in kana yantasibu ilayha, hali n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a kɛ k'i danbe ka taa Ibrahima ka diina ma, diina ma. Wa yaz'um annahu muslimu, hali ni e yɛrɛ b'a kɛ ka nkalon fɔ k'o ye silama de ye, i tɛ Ibrahima ka diina ka, silama ɲuman t'i ye. Fal wajibu, min wajibira, an taarifu millata Ibrahima, i ka Ibrahima ka diina dɔn. Wa an ta'amala biha, i ka baara kɛ n'a ye fana. Wa an tatajimaha, i k'i i banba kan k'a mina, i k'i banban kan. Bi an ta'buda Allaha mukhlisan lahu diina, i ka Ala bato, k'i ka bato kalasi Ala ye. La yakunu fi ibadatika shay'un min shirki al-asghar aw al-akbar. Foyi kana ye i ka baara la, fulankafoya fitini kana ye i ka baara, fulankafoya fitini a kana ye i ka baara la, fulankafoya kunbaba kana ye i ka baara la. Hadihi millatu Ibrahim alayhi salatu wassalam, nin de ye Ibrahima ka diina ye. Alhanifiyatu, diina min jɛngɛnna ka bɔ fulankafoya ma. Allati aradat an shirk bil kulliya, diina min ni a banna fulankafoya ma, ka bɔ fulankafoya ma, k'a ba ma cogo bɛɛ la. Wa aqbalat ala tawhid bi kulliyatiha, diina min y'a bɛɛ ɲɛsin tawhidi ma, a bɛɛ de banna siriku ma, k'a bɛɛ ɲɛsin tawhidi ma. An ta'budallah mukhlisan lahu diina, i ka Ala bato, k'i ka bato bɛɛ kalasi Ala ye. Donc Ibrahima ka diina filɛ nin ye. Balimaw, silama caman de bɛ nin jamana in kɔnɔ, u b'u danbe ka taa silamɛya ma dɛ, mais silamaw tɛ, musirikiw de don. وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها. وبذلك، awa nin tawhidi, Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara Ala kan, bato bɛɛ ka kalasi Ala ye. وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها. Cheikh Muhammad ibn Wahab filɛ ka fɛn fila fɔ. Tawhidi, ala kelen pe ka bato, foyi kana fara ala kan. Ala ye hadamaden bɛɛ da ni o de. Ala ye hadamaden bɛɛ da o de kama. Ala kelen pe ka bato, foyi kana fara ka kelen. Ewa, ay ala ye hadamaden bɛɛ ɲamara n'o de ye. O bizalika amara Allahu jami'an nas. Tawhidi, ala kelen pe ka bato, ala ye hadamaden bɛɛ ɲamara n'o de kelen. Fulanna, wa khalaqahum laha, ala ye hadamaden bɛɛ da o de kama. Ala ye hadamaden bɛɛ da tawhidi de kama. Ala ye hadamaden bɛɛ ɲamariya ala kelen pewu de ka bato, bato bɛɛ ka kalasi ala ye kelen. Fulanna, ala ye hadamaden bɛɛ da tawhidi de kama ani bato bɛɛ ka kalasi ala ye. Qawluhu bizalika amara Allah, sheku ka kuma n'a ko ni ala ɲamari kɛ nin de, al isharatu tarzu ila qawlihi, a ka koriya bɛ sagi ka taa yɔrɔ juma? An ta'budallah mukhlisan lahu dina. A b'a kɛ ka wa kuma in ɲɛsin o de ma, ka ala kelen pewu bato, ka diina kalasi ala ye. Ala ye hadamaden bɛ ɲamara n'o de ye. Ala ye hadamaden bɛ da ni o de, a ye hadamaden bɛ da o de kama. Ayi, o bi ibadatillahi mukhlisan lahu dina, ka ala kelen pewu bato, ka diina ni bato bɛɛ kalasi ala ye. Amara allahu jami'a al khalqi, ala ye danfɛn bɛɛ ɲamara ni o de ye. Amara allahu jami'a nas arabahum, ala ye danfɛn bɛɛ, hadamaden bɛɛ ɲamara n'o de ye. Arabahum, u ka arabo, wa ajimuhum, an'u ka faranfiw, abuyaduhum, u ka jɛman o, aswaduhum, u ka finman o, kullu nasi min ahadi adama ila akhiri basari fi dunya. Hadamaden bɛɛ ka ta adama la, an fa adama la, fo ka taa diɲɛ mɔgɔ laban, kulluhum amarahum amarahumullahu bi ibadatihi mali ikhlasi fil ibadati. Ka ta adama ka taa fo diɲɛ mɔgɔ laban, ala y'a bɛɛ da ko ala kelen pewu de ka bato, bato ka kalasi ala ye. Ala y'a bɛɛ ɲamara n'o de ye. Ka taa adama fo diɲɛ mɔgɔ laban, ala y'a bɛɛ ɲamariya de ko ala kelen pewu de ka bato, bato ka kalasi ala ye. Qala allahu taala, o delila ye mun ye? Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, ya ayyuhan nasu ubudun rabbakum, ubudun rabbakum a'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kurana ɲamarikan fɔlɔ min fɔra kurana la, n'i ye suratu Bakara damina ka taa, ɲamarikan fɔlɔ min fɔra kurana la ka mɔgɔw ɲamariya a ye nin kɛ, a kɛra tawhidi de. Ala ka ɲamarikan fɔlɔ kurana kɔnɔ, tawhidi de don. Bon, ni dawakɛla min fana ka dawa, e bɛ taa fɛn wɛrɛw de fɔ mɔgɔw ye fɔlɔ min tɛ tawhidi ye, e bɛ kurana dawa cogo kan wa? Ala ka ɲamarikan fɔlɔ kurana kɔnɔ, tawhidi de don. Ala ko ya ayyuhan nasu, a ko hadamadenw, abudun rabbakum, a ye a tigi ala bato a kelen pewu, a kana foyi fara kan. Alladhi khalaqakum, masa min ye aw da, walladhina min qablikum, ani minnu tɛmɛna aw ɲɛ, masa min y'u da, la'allakum tattaqun. N'a y'o kɛ, o bɛ kɛ sababu a bɛ siran ala ɲɛ. Ala y'aw ɲɛmɛrɛ min ye, a b'a kɛ, a y'a fatanya ka bɔ, a b'a to yen. Alladhi ja'ala lakum al-ardan firasan, masa min ye dugukolo k'aw ma dilan ye, wa samaa bina, ka sankaba k'aw ma bili ye, wa anjala mina samai ma, ka ji jigi ka bɔ kaba nɔgɔ la ka na aw ma, fa akhraja bihi mina samarati, ji ala ye yiridenw bɔ ni ji in ye, rizqan lakum, k'u k'aw ma dumuni ye ani garijɛgɛ ye. Fala tajalu lillahi andada wa antum ta'lamuna. Balili filɛ yan. Ala ka balilikan fɔlɔ fana kuranna kɔnɔ, a ye mɔgɔ bali ka bɔ musirikiya de ma. Ala ka ɲamarikan fɔlɔ kuranna kɔnɔ, tawhidi. Ala ka balilikan fɔlɔ kuranna kɔnɔ, n'a ye mɔgɔ bali junubu min na, fulankafoya. Aya laban la ko fala tajalu lillahi andada, a kana jɛɲɔgɔn fara ala kan, wa antum ta'lamun, aw yɛrɛ b'a dɔn ko ala ye kelen de. Annahu ala la nidda lahu, jɛɲɔgɔn tɛ ala la, wala shabiha lahu, ala ni foyi bɔlen tɛ, wala nazira lahu, misaliya tɛ ala la. Nazira komi i b'a fɔ tɔɲɔgɔn, o tɛ ala la. Wala kufuwa lahu, ala ni foyi bɔɲɔgɔn tɛ ala la, ni foyi bɔlen tɛ. Fahaja nahay an shirki akbar wa an shirki asghar. Balili min filɛ ye sisan ni ala ko fala tajalu lillahi andada wa antum ta'lamun. Balili mun filɛ nin ye sisan, Ala y'an baliya ka bɔ fulankafoya kunbaba ma, balili Ala y'an baliya ka bɔ fulankafoya fitini ma. Amara Allahu bijalika jami'an nas min awwalihim ila akhirihim. Awa, Ala ye hadamaden bɛɛ ɲamara ni nin de, bɛɛ ka Ala kelen pewu de bato, bɛɛ ka fulankafoya ye ka to ye. A mɛ n'i ko tawhidi, ko dirikitatɛri de don, ko ale ko bɛɛ ka kɛ komi ale cogo de, ko dirikitatɛri. A filɛ ya dɛ, Ala ya bɛɛ de ɲamari ni tawhidi, Ala ye bɛɛ bali fulankafoya de ma. Awa, jagoya n'o de ma kɛ fana, silamɛya tɛ yen koyi, silamɛya ɲuman tɛ yen koyi, fo ni an ma ɲɔgɔn ɲamari yɛrɛ ko bɛɛ ka Ala de bato, bɛɛ ka fulankafoya bila. Tant que n'o de ma sabati jamanaw kɔnɔ, silamɛya ɲuman tɛ yen. Et puis a tɛ Ibrahima ka diina kan, a tɛ ciden yɛrɛ ka diina ɲuman kan. U b'a fɔ minnu ma dictateur de, k'u ko tawhidi, tawhidi, tawhidi. N ko kana yɔrɔ o yɔrɔ dɔw bɛ jamana in kɔnɔ yan ko tawhidi ka gɛlɛn sa, a ye tawhidi ko in bila, k'o b'an fara dɛ. Aw faralen bɛ ɲɔgɔn kan? Est ce que aw faralen bɛ ɲɔgɔn kan? Janko an n'a fɔ ko tawhidi b'aw fara. Aw farala ɲɔgɔn kan don jumɛn? Hari fara ɲɔgɔn kan bɛ n'a bɛ ɲɔgɔn tɔ ɲɔgɔn ka salow dɔ kɔnɔ, kari kɔnɔnaw na, bɛdenw la, balontan terɛnw dɔ la. Tahasabuhum jami'a wa qulubuhum shatta. Ni mɔgɔw y'aw tɔnnen ye ɲɔgɔn kan, u ɲɛ n'a faralen don ɲɔgɔn kan, k'a sɔrɔ aw dusukun tɛ sira la, aw dusukun fara faralen don. Ni ɲɛ fara ɲɔgɔn kan de, aw ma fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ fɔlɔ, janko tawhidi n'aw fara. Ewa, fara ɲɔgɔn kan, fara ɲɔgɔn kan ni tawhidi taara. O de y'a to Sheikh Salih Fawjari kelen in ko, a ko fara ɲɔgɔn kan tɛ se ka kɛ abada illa ala aqidatun sahiha. Fara ɲɔgɔn kan tɛ se ka kɛ abada fo fara ɲɔgɔn kan ka kɛ aqida sahalen de kan. Jama jama, kafo kafo, ni tawhidi sahalen tɛ, aqida sahalen tɛ, jama tɛ, ɲaman de bɛ, ɲaman de farala ɲɔgɔn kan. A ko wa amaru bizalika qawluhu wa khalaqahum laha. Ni Sheikh Muhammad bin Wahab ko danfɛn bɛɛ dara, Ala ye danfɛn bɛɛ da tawhidi de kama, ay li ibadati wahdahu la sharika lahu subhanahu. Ala ye danfɛn bɛɛ da Ala kelen pewu de ka bato, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la, masa min seniyalen don. Khuliqu min ajali min ajaliha. Hadamadenw dara Ala kelen pewu bato de kama. Zalika kama fi qawlihi ta'ala. O delila ye mun ye? Komi a bɛ Ala ka kuma la cogo min: wa ma khalaqtu l jinna wal insa illa liyabudun. Ala ko ale ma jinna ni hadamaden da foyi kama fo ka ne Ala kelen pewu bato. A bɛna ni aya tawsiri dɔ la: illa liyuwahiduni, fo u kun ka kɛ kelen ye, kun kelen, kun kelen pewu bato. Haja maana qawlu shaykh khalaqahum laha wa amarahum biha. A ko Sheikh Muhammad bin Wahab ka kuma laɲini nin de n'a ko Ala ye danfɛnw da tawhidi de kama, a y'u ɲamara ni tawhidi de. Jama al amrayni fi qawlihi wa bizalika amara Allahu jami'a an-nas wa khalaqahum laha. A ye nin kuma fila min fɔ, nin kuma fila bɛ dalila, a y'o olu de fara ɲɔgɔn kan ni aya kɔnɔ: wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Fa qawluhu ta'ala wa ma khalaqtu al-jinna wal insa, Allahu huwa al-khaliq. Ni Ala ko ale ma jinɛ ni hadamaden da, Ala yɛrɛ, Ala de dali masa ye. Huwa alladhi khalaqa al-ashiya kulluha kulluha. Ala ye de danfɛn bɛɛ, fɛn danfɛn bɛɛ da, fɛn bɛɛ, Ala ye fɛn bɛɛ da. Wa bizalika annahu khalaqa al-jinna wal ins. A b'o la, Ala ye jinɛ ni hadamaden da. Wa atahum al-uqul, ka hakili d'u ma. Wa kallafahum bi ibadatihi, k'u bila ka bato la. Wahdahu la sharika lahu, k'u bila ka Ala kelen pe bato, kana foyi fara Ala kan. Qassahum bil amri bi ibadatihi. Ala ye jinɛ ni hadamaden kɛrɛkɛrɛya k'u ɲamariya k'u ka Ala bato. Lianna Allah atahum uqula, parce que jinɛ ni hadamaden, Ala ye hakili d'u ma. Wa atahum ma yumayyizuna bihi bayna darri wa nafi. Ala ye fɛn di jinɛ ni hadamaden ma, fɛn min ye fɛn tɔɔrɔlen ye, fɛn min bɛ tɔɔrɔli kan ni fɛn min bɛ nafali kan, u b'u bɔ ɲɔgɔn na n'o ye. Wal haq wal batili. Ala ye fɛn di jinɛ ni hadamaden ma n'u bɛ tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na ye. Wa khalaqa al ashiya kulluha, Ala de ye fɛn bɛɛ da li masalihim wa manafihim, u ka ɲali sababu la an'u ka nafa sababu la. Qala ta'ala, Ala ko masa min kɔrɔtalen, wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu. Maana wa khalaqa al ashiya kulluha, Ala ye fɛn bɛɛ da li masalihim, jinɛ ni hadamaden ka masalaha kama. Wa manafihum, Ala ye fɛn tɔ bɛɛ da jinɛ ni hadamaden ka nafa de kama. O de y'a to Ala ko wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu. Ala ko ne Ala de ye masa ye, danfɛn danfɛn bɛ sankaba wolonfila la, danfɛn danfɛn bɛ dugumakolo wolonfila la, ne Ala y'a bɛɛ kolo aw ye jinɛ ni hadamaden. A bɛɛ yamaruya bɔra ne Ala de fɛ, n y'a bɛɛ kolo aw ye. Kullu musakkaru li bani adama min ajali yasta'inu bihi ala ma khuliqu min ajalihi wa huwa ibadatullahi subhanahu wa ta'ala. Fɛn o fɛn ye danfɛn ye, Ala y'a bɛɛ kolo hadamaden ye, mais a kolola ye mun ye? La hawla wala quwwata illa billah. Yala fɛn o fɛn ye minfɛn ye, dunfɛn ni masiriw ye, damubɔfɛnw ye, sankaba wolonfila dugumakolo wolonfila, yara dara hadamaden ka ninnu dun i ka taa tulon kɛ de ye wa? Yara ninnu dara ye k'u dun de wa, ka taa Ala sɔsɔ n'u ye wa? La, nin danfɛn tɔ dara e ye de li ajali an yasta'inu bihi ala ma khuliqu min ajalihi, pour a ka yɛrɛ dɛmɛ n'o ye. A dara min kama, a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye k'o kɛ, wa huwa ibadatullahi subhanahu wa ta'ala. O ye mun ye? Ala bato, masa min seniyalen don, masa min kɔrɔtalen don. Danfɛn danfɛn, nɛɛma nɛɛma n'a dara hadamaden ye, nɛɛma min bɔra san, a bɛ bɔ sankaba de la, a bɛ dugukolo de la, a bɛ kolola hadamaden ye de pour i k'a dɔn a k'i dɛmɛ bato de la, a k'i dɛmɛ Ala kelen pewu bato de la. Min balimaw, sisan diɲɛ dunkew ko ko laïcité, ko an ka ɲɛnamaya diinɛ ko ka bɔ an sen kɔrɔ, ko diinɛ ko ka bɔ an sen kɔrɔ. Ayiwa, hali jamana kɔnɔ o de b'o la. A wajurukɛlaw bɛ tɛntɛ ka taa o de ma, a dawakɛla juguw bɛ tɛntɛ ka taa o de ma. Duwatu ala abwabi jahannama man ajabahum ilayhi qajafuhu fiha. Dɔw bɛ weleli kɛ ka musow bɔ, ka hijabu bɔrɔtɔ ka bɔ musow la. Dɔw bɛ weleli kɛ cɛ ni muso égalité, an bɛɛ kelen ye sa. Dɔw bɛ weleli kɛ hali kafiriw lagosili kuranna kɔnɔ ka dabila, o fana ye bɛ ala bato de la, o fana ye diinɛtigiw de ye. Dɔw bɛ weleli kɛ, ayiwa, a bidiya mɔgɔw, a sunna mɔgɔw, a kafiri, a silamɛw, an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan sa, jamana ko de don, an b'an ka jamana dilan, silamɛya ko an k'o to kɔfɛ fɔlɔ. Dɔw bɛ weleli kɛ, ayiwa, hadamadenw ye bɛɛ ka hɔrɔnya ka d'a ma. Dɔw ka weleli ye bɛɛ n'i ka hakilina de don diinɛ kɔnɔ, i y'a faamu cogo min a kɛ, ni n y'a faamu cogo min a k'a kɛ. Duwatu ala abwabi jahannama. Hadamadenw dara nin de kama. Fɛn o fɛn ye nɛɛma ye n'a dara aw ye, a kun ye de a ka yɛrɛ dɛmɛ n'a ye Ala kelen pewu bato de la, foyi kana fara Ala kan. Nɛɛma ninnu kun ye o de ye, u kolola aw ye de pour u k'aw dɛmɛ Ala bato de la. O de y'a to Ala ko ma khalaqtu l jinna wal insa illa liyabudun. Jinɛ ni hadamaden ma da foyi kama fo u ka ne Ala kelen pewu bato, ou bien k'u yamaruya u k'u bato, u k'u yamaruya u k'u bato. Wal jinnu alamu min alimi ghaibi la narahu. Jinɛw danfɛn minnu don, danfɛnw de don, olu bɛ dogo de la. Ala ye olu dogo hadamaden na, an t'u ye, an t'u ye. Wa hum mukallafuna bil ibadati, mais Ala y'u bila, Ala ye bato bila u kan. Jinɛw, Ala ye bato bila u kan, anw t'u yɛrɛ, danfɛnw dɔw bɛ yen, an ɲɛ t'u la, mais Ala y'o bato bila u kan. O mun hayuna o mun hay o mun haniyuna o mun haniyuna an shirk. Ayiwa, Ala ye jinɛw bali fulankafoya ma, wa anil mashiyat misil bani adama. Jinɛw danfɛn minnu don, dogolen don, an t'u ye, mais Ala ye bato bulu kan, a y'u bali fulankafoya ma, a y'u bali Ala sɔsɔ ma komi hadamadenw. Lakin yakhtalifuna an bani adama fil khilqa, mais dancogo la u ni hadamadenw tɛ kelen ye. Dancogo la u ni hadamadenw bɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ dancogo la. Amma min nahiyatil awamir wan nawahi, min yamarili bonda la ɲamarani fan na ani balili fan na fahum misl bani adama jinna ni hadamaden bɛ komi hadamaden de jinna u bɛ komi hadamaden de mamuruna u ɲamarilen don wa munhayuna u balilen don wali jinnu jinnaw alimu min alimil ghaibi danfɛnw don danfɛn minnu bɛ dogo la la narahum an t'u ye lakinnahum mawjuduna ne u bɛ wal insan humu banu adama ni ala ko wal ins wal ins humu banu adama insu ye de adamadenw summu bil ins ala ye hadamadenw wele ko insu mun na lianna ba'dahum ya'nisu bi ba'di parce que u bɛ baro kɛ ka ɲɛnafin bɔ ɲɔgɔn na u dɔw bɛ baroɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛnafin bɔ ɲɔgɔn na yastami'una wa yata'alafuna u bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ deli wal jinnu summu jinna min al istinani jinnaw fana ala y'u wele ko jinna dogo wa huwa al ikhtifa'u dogo tant que n'u dogolen don u tɛ ye o de y'a to ala k'u ma ko jinna wa minhu l janinu fil batani i m'a ye ni den bɛ kɔnɔ la n'a tɛ ye u b'a fɔ janin parce que a bɛ ba kɔnɔ la mɔgɔ ɲɛ t'a la o de y'a to ko janin li'annahu mukhtafi den min bɛ kɔnɔ la u k'a ma janini mun na parce que a dogolen don wa jannahu leylu iza satarahu ni arabuw ko ko su ko su y'a dogo a kɔrɔ de ko su y'a sutura wali mijanu ma yutakaju mina shihami wa khayriha arabu fɛn dɔ bɛ yen a bɛ don kunkolo la u b'a fɔ na u b'a fɔ a ma alimijanu u ko a ma mijanu mun na parce que u b'a dɔn de pour a ka kɛ sababu ye k'i kɔlɔsi ka bɔ biɲɛw ma o n'a ɲɔgɔnnaw fa huwa yasturu hamilahu parce que mijanu a kufulama de don n'i y'a don i kunkolo ma e min y'a ta a b'i sutura fal istinanu walijanu huwa shay'ul qafiyu ni arabuw ko ijtina fal istinanu walijinanu ni arabuw ye nin kuma fɔ a kɔrɔ ye de ko fɛn dogolen almustataru min suturalen don fal jinnu mustataruna anna la narahum jinnaw suturalen don ka bɔ a ma an t'u ye wa hum alam mawjudun man ankarahum fa huwa kafiru jinnaw ye danfɛnw de ye u bɛɛ ni mɔgɔ min y'a nakariya ko jinna tɛ ye kafiri ye li'annahu mukajjibu lillahi wa rasulihi wa li ijma'i muslimina parce que i ye ala nkalontigiya i ye ciden nkalontigiya silamɛw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka min sabati i y'a nkalontigiya faqad bayyana allahu azza wa jalla annahu lam yakhluq al-jinna wal ins li shay'in illa li ibadatihi ala y'a banganye ya ko ale ma jinɛ ni hadamaden da foyi kama fo a ka bato fa huwa lam yakhluquhum li ajali an yantafa'u an yantafi'uhu aw yadurruhu an yanfa'uhu aw yadurruhu ala ma jinɛ ni hadamaden da ko an ka ala ale ala nafa a ma jinɛ ni hadamaden da ko u bɛ ale tɔɔrɔ aw ya'taz bihim min jillati ala ma jinɛ ni hadamaden da ko dɔgɔyama bɛ ale ka pour a ka kɔrɔta sɔrɔ n'u ye aw yastakisiru bihim min qillati ala ma jinɛ ni hadamaden da ko ale ka dɔgɔ pour a ka caya n'u ye li'annahu ghaniyu anil alamin parce que ala karilen don ka bɛ danfɛnw bolo wa ma khalaqahum li hajati ilayhim ala ma jinɛ ni hadamaden da ko a ka haju b'o la dɛ wa ma khalaqahum li ajali an yarzuquhu aw yaktasibu lahu al-amwal ala ma jinɛ ni hadamaden da dɛ k'u ka ale ala garijɛgɛ a m'u da k'u ka nafolo ɲini ka d'a ma wa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni ala ko ale jinɛ ni hadamaden da ko ale ma garijɛgɛ ɲini u fɛ ko ale mu a ɲini jinɛ ni hadamaden fɛ fana k'u k'ale ladumuni a m'a ɲini u fɛ k'u k'ale ala garijɛgɛ a m'a ɲini u fɛ k'u k'ale ladumuni innahu huwa rajaq inna allaha huwa rajaq jul quwwatil matin ala de ye garijɛgɛ masa ye ala de ye fanga masa ye masa min ka fanga ka girin. Fallahu laysa bihajati ila al-khalq. Ewa Ala mako tɛ danfɛnw bolo. Wa innama khalaqa al-jinna wal insa li shay'in wahid faqat. Ala mako tɛ danfɛnw na dɛ, a ye jinɛ ni hadamaden da fɛn kelen de kama. Wa huwa an yabuduhu wa huwa laysa bihajati ila ibadatihim. Ala ye jinɛ ni hadamaden da de ko u ka ale Ala bato. Ayiwa an ka bato in fana Ala haju t'a la koyi. Har an ka bato Ala mako t'an ka bato in na koyi. Wa innama hum mutahajjuna ilayhi, mutahajjuna ilayhi, an yɛrɛ de ka haju b'an ka bato la. Har an bɛ bato min kɛ Ala mako t'a la koyi. An yɛrɛ de ka haju bɛ an ka bato in na. Li'annahum idha abadullah akramahum wa adkhalahum aljanna. Parce que hadamadenw filɛ ni hada jinɛ ni hadamadenw filɛ n'u ye Ala bato, Ala b'u bonya de, Ala b'u don arijanna kɔnɔ. Fa musalahatul ibadatu arraji'atu ilayhim, bato in yɛrɛ masalaha de a bɛ segin ka taa jinɛ ni hadamaden de ma. Ala mako si t'a la. Wa madaratu madaratul mashiyatu wa madaratul mashiyati aidatu ilayhim. Ewa Ala kuta fana ka masiba, Ala kuta fana ka tɔɔrɔ, a tɛ segin ka taa foyi ma ni jinɛ ni hadamaden tɛ. Ni an ye Ala kuta fana, an ka Ala kuta tɔɔrɔ tɛ se Ala ma koyi. Mɔgɔ o mɔgɔ ni Ala sɔsɔ i Ala kuta, i ka Ala kuta tɔɔrɔ bɛ segin ka n'i yɛrɛ de ma, jinɛ ni hadamaden. Amma Allahu jalla wa ala, ni Ala masa min ka b'a kɔrɔtalen don, la tadurruhu ta'atul muti'u wala mashiyatul ash. Batokɛla ka bato, la tadurruhu ta'atul muti'u wala mashiyatul ash. Maana batokɛla ka bato tɛ Ala nafa, Ala sɔsɔla ka Ala sɔsɔ tɛ Ala tɔɔrɔ. Batokɛla ka bato a tɛ Ala nafa koyi, a b'i yɛrɛ de nafa. Ala sɔsɔla ka Ala sɔsɔ a tɛ Ala tɔɔrɔ koyi, a b'i yɛrɛ de tɔɔrɔ. Qala subhanahu wa ta'ala, Ala ko masa min senalen don, a kɔrɔtalen don. Wa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allaha la ghaniyyun hamid. Ala ko ni aw bɛɛ kɛra kafiri ye yɛrɛ, ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ dugukolo kan, a bɛɛ n'a bɛɛ kɛra kafiri ye, ni Ala ye kari masa de, ni Ala ye tanu masa de, a tɛ foyi tɔɔrɔ ni Ala ma. Ala y'o fɔ. Allahu ala la tadurruhu mashi'atul ash. Ala kutala ka Ala kuta tɛ Ala tɔɔrɔ. Wala tanfahu ta'atul muti. Batokɛla ka bato a tɛ Ala nafa. Wa innama haja arraju ila alkhalqi anfusihim. Nin bɛɛ bɛ segin ka taa danfɛnw yɛrɛ de ma. I ka bato nafa, a bɛ bato nafa, a bɛ segin ka taa danfɛnw yɛrɛ de ma. Ala sɔsɔ tɔɔrɔ, a bɛ segin ka taa danfɛnw yɛrɛ de ma. In atawuhu an tafaw. Ni danfɛnw ye Ala bato, u bɛ nafa sɔrɔ. Wa in asawuhu tadarraru bimashiatihi. Ni danfɛnw ye Ala sɔsɔ, i bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ ni Ala ka sɔsɔli ye. I bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ ni Ala sɔsɔ ye. Wagati bɛ cogo di? كما قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما يعبدون يوحدوني. كما قال تعالى قم ألا يفتقمي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. جناني هذا مدين مدى كما فوقني على بطن. وما يعبدوني يوحدوني. يعبدون كريموني كني على كلمة كني على كلمة بطن. قوله وما يعبدوني يوحدوني أي يفردوني بالعبادة. وكن على كلمة بطن. شيخ محمد بن عبد الوهاب عليه يرد تفسير لا عليه يرد إلا ليعبدوني آيات تفسير منا يوحدوني. وكان كلمته بطو كان فوي فرانكا. شيخ صالح فوزان فنا وما يعبدوني يوحدوني فنا يؤسره أكو يموني أن يفردوني بالعبادات. وكان على كلمة بطو لا كان فوي فرانكا بطو لا. فالعبادة والتوحيد بمعنى واحد. نو كبتو وكو التوحيد وبدأ معنى كلمة. نو كالعبادة بتو أني نو كو التوحيد وبمعنى كلمة. يفسر التوحيد يفسر بالعبادة. توحيدي أبي التفسير بطولا. Walibadatu tufassiru bitawhid, bato fana a bɛ tafsiri tawhidi la. Wa maanahuma wahid, tawhid ani ibada u bɛ maana kelen. Fa fi hajan raddan ala man fassara tawhid bi annahu al-iqraru bi anna Allah huwa al-khaliq ar-raziq al-muhyi al-mumit. Cheikh Salih Fawzan Fawzan kew a ko nin bɛ aradu kɛ mɔgɔ kan, mɔgɔ minnu ye tawhidi sarahu, ye tawhidi fasari ko tawhidi ye dɛ, ko Ala de ye dali kɛ, Ala de ye dali kɛ, Ala de ye garijɛgɛli kɛ, Ala de bɛ ɲɛnamani kɛ, Ala de bɛ sali kɛ, Ala de bɛ kow latigɛ. Fa haja laysa huwa tawhidu alladhi khalaqa Allahu al-khalqa min ajalihi. Nin tɛ tawhidi ye dɛ. Tawhidi min ni Ala ye danfɛnw da a kama, o tawhidi tɛ nin ye. Dawakɛlaw dɔ ka dawa kɔnɔ, u bɛ la ilaha illallah, olu b'a tafsiri tawhidi rububiyya de la. Masa min ye sankabolon fila da, masa min ye dugumakolon fila da, masa min ye an kunu ewa sinɔgɔ la kan kana fajiri salli na, masa min ye an bɔ an ka baaraw la ko an kana lagasara salliw na, nin ye tawhidi rububiyya de ye. La ilaha kɔrɔ tɛ nin ye dɛ. La ilaha illallah kɔrɔ tɛ nin ye dɛ. Nin ye tawhidi rububiyya de ye. Cheikh Salih Fawzan Fawzan filɛ ka o de fɔ. A ko nin bɛ aradu kɛ mɔgɔ kan, mɔgɔ minnu bɛ tawhidi fasariya de, ko Ala de ye dali masa ye, Ala de ye garijɛgɛli masa ye, masa min ye ɲɛnamani kɛ, masa min ye fatuli kɛ, masa min bɛ kow latigɛ. Fa haja laysa huwa tawhid alladhi khalaqa al-khalqa min ajalihi. Ala ye danfɛnw da tawhidi min kama, nin tɛ. Wa innama khalaqa al-khalqa min ajali tawhid al-ibada wa huwa tawhid uluhiyya. Ala ye hadamadenw da tawhidi min n'u b'a fɔ ma ko tawhid al-ibada, ale de ye ko tawhid uluhiyyati. Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara Ala kan. Mɔgɔw dara o tawhidi de kama. Amma man aqarra bi tawhid rububiyyati faqat fa innahu laysa muwahhida. Mais ni mɔgɔ min ni e yɛrɛ sɔnna tawhid rububiyya de ma, Ala de ye sankaba da, Ala ye dugukolo da, Ala de b'an ɲɛnamaya, Ala de b'an fatu, Ala de bɛ kow latigɛ, e yɛrɛ ye wa jɛnna ni nin de ye dɔrɔn, i dara nin de la, i bɛ nin de kan, e tɛ tawhidi tigi ye, e tɛ tawhidi mɔgɔ ye dɛ. Ni e bɛ tawhidi tafsiri ninnu de ye, e tɛ tawhidi mɔgɔ ye, e tɛ tawhidi mɔgɔ ye. Fa innahu laysa muwahhida wa laysa min ahli al-jannati. Ayiwa, i tɛ arijanna dun kɛ fana ye. Ni mɔgɔ min jɛnna ni tawhidi rububiyya de ye, ni min ye tawhidi uluhiyya, o ma sɔrɔ e bolo, i tɛ arijanna dun kɛ dɛ. Bal huwa min ahli an-nar. A ko i ye tasuma dun kɛ yɛrɛ dɛ. Li'annahu lam yati bi tawhid alladhi khuliqa min ajalihi wal ibadati. Mun ye kɛ tasuma dun kɛ ye? Parce que tawhidi min n'i dara a kama, bato min i dara a kama, i ma nana n'a ye, i m'a kɛ. I dara tawhidi min kama, i dara bato min kama, i m'a kɛ. Donc i bɛ taa tasuma kɔnɔ. Tawhidi rububiyya, Makka kafiru tun b'a dɔn. La in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaqulanna Allah. N'u k'u ma jɔn ye sankabolo fila da, jɔn ye dugumakolo fila da, Makka kafiru tun b'a fɔ ko Ala de y'o da. A y'u kisi jahanaba ma wa? Ayiwa, a ye mɔgɔ wele ka taa tawhidi uluhiyya de ma. Tawhidi rububiyya, ciden cina ka mɔgɔ ma bila ɲɔgɔn na o la. E m'a ye mɔgɔ minnu bɛ nin tawhidi sugu de kan, aw y'a mɛn ko u ni parti jumɛn bɛ kɛlɛ la diɲɛ kɔnɔ? Aw y'a mɛn k'u parti jumɛn t'u fɛ? U ni kafiri tɛ kɛlɛ la, i ni musiriki tɛ kɛlɛ, i ni bidamɔgɔ tɛ kɛlɛ, i ni ala sɔsɔla tɛ kɛlɛ, i ni munafaki tɛ kɛlɛ. Ciden min fana ye ciden ye, ale ni mɔgɔw kɛlɛla de. Juguw sɔrɔla ale la, juguw sɔrɔla ale la. Wa kazalika jalina likulli nabi aduwa min al-mujrimin. Ala ko nabi ɲuman nabi wa tɛmɛna ko ale Ala ye juguw k'u la tiɲɛlikɛlaw la. Wa kazalika jalina likulli nabi aduwa sayatin sayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufa al-qawl ghurura. Aya wɛrɛ la, Ala ko nabi ɲuman nabi ɲuman tɛmɛna ne ye jinɛ setani, hadamaden setanu ni jinɛ setanu de ka jugu ye. Ni jinɛ setanu ni hadamaden setanu n'u bɛ kuma masirilenw bila ka taa ɲɔgɔn ma pour ka ciden ka tiɲɛ in tiɲɛ n'a ye. Mais e ko e bɛ dawa la, e bɛ tawhidi la, ko e bɛ cidenw ka baara de la. Cidenw kɔnna de, u y'a dɔw gɛn, u y'a dɔw faga, jugu tɛ e la. E ka dawa, i man ka ɲininka i bɛ dawa sugu jumɛn na. I kan ka ɲininka o la. O balimaw, ni an sera ayaw ma don, n'a ye ayaw ni fɛnw kalan, a bɛ filibantuw dɔ dɔn. Hari ni a ma jare ko a bɛ ɛwà jama kɛrɛkɛrɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ k'a bɛ aradu k'a kan, a ye kitabu kalan dɔrɔn. N'a y'a ka sunna kitabu kalan, n'a y'a ka sunna karamɔgɔw ka kitabu kalan, a yɛrɛ bɛ sira ye. O min bɛ bidiya la, a bɛ fili la, a b'a dɔn, mɔgɔ t'a fɔ aw ye. Cidenw juguyara de. An ka ciden yɛrɛ, fo u ka réunion laban kɛra de, an k'a faga. Ala yɛrɛ de ko ko a ka bon. E bɛ dawa la, e ko e bɛ dawa kɛ ko o sira de kan, ko e bɛ dawa kɛ komi o cogo de. Jugu tɛ e la diɲɛ kɔnɔ, kɛlɛbaga tɛ e la. Dawa sugu jumɛn y'o ye? Ala ka hakiliman d'an ma. Balimaw, سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام لله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dɔw ka ɲini fɛ ko ladilikan dɔw ka di furukɛlaw ma, ko mɔgɔ caman bɛ yen, tɔɲɔni fanga warala o fanfɛla la ka ɲɛsin o musow ma, ko yala ko ladilikan bɛ ka d'o ma wa? A b'a fɔ ɲɛna, tɔɲɔni ye fɛn ye Ala taala ka min haramuya. إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Ala taala ko k'ale ka tɔɲɔni haramuya a yɛrɛkun ma, a b'a fana ka tɔɲɔni kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ haramu ye, k'an kana sɔn ka ɲɔgɔn tɔɲɔ ɲɛsi ma. Kira fana ka yɛrɛ صلى الله عليه وسلم a ko الظلم ظلمات يوم القيامة. A ko tɔɲɔni bɛ kɛ dibi cogo de ye kiyama don na. O tɔɲɔni belebele dɔ ye min ye, cɛ ye a furumuso tɔɲɔ. Yala k'a fɔ o kiti ka bɔ kiyama, kira ka yɛrɛ صلى الله عليه وسلم ko mɔgɔ fila bɛ yen, mɔgɔ suguya fila bɛ yen, ko Ala yɛrɛ le ye olu ka kɛlɛ kɛbaga ye. Mɔgɔ suguya fila bɛ yen, Ala le ye olu ka kɛlɛ kɛbaga ye, ani Ala le bɛ olu ka hakɛ ɲini kiyama lon na, i n'a fɔ Ala yɛrɛ le ye hakɛ tigi ye. O dɔ ye min ye, muso. Ni muso kɛr'i bolo, i ka tɔɲɔ, yala k'a fɔ k'i ni Ala taala de bɛ ɲɔgɔn na, Ala de b'a ka hakɛ ɲini i fɛ duniya kɔnɔ yan, walima kiyama, walima fila bɛɛ. I ye siran Ala taala ɲɛ i muso la kiti la, y'a dɔn k'a fɔ i ka hakɛ bɛ muso kan ɲa min ma, muso fana ka hakɛ b'i kan o ɲɛ kelen ma. O hakɛ min ye diyagoya ye, i k'i ban a kɛko ma, walima ka kɛ tɔɲɔni kan, walima ka kɛ sɛgɛ kan, y'a dɔn k'a fɔ k'i ka kojugu kɛ, i ka danatɛmɛ kɛ. Muso ka hakɛ dɔ ye min ye i kan, o ye dépense ye. O ye dépense mun k'a la, o dépense o ye a siyɔrɔ ani a balo ani fariyabɔ. Ala taala k'o se k'i ye, muso man kan ka sɛgɛn o ɲini na i fɛ. Min ye baloko ye ani dumuni.